مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام. بسم الله وبه نستعين. الحمد لله الذي كتب علينا شهر رمضان، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تفي لا جو أموفو نسلم يكفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An diinɛ baro hukumu kɔnɔna la, n'o ye jɛmukan ye min sigilen don Cherifila TV la, n'a bɛ wuli ka se karamɔgɔw ma ani ka karamɔgɔw bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoniw na. Bi an wulilen don ka se an karamɔgɔ dɔw ma, n'o ye al-imam Abubakar Pasule. Imam Abubakar Pasule, alimami don Yamoussoukro, Côte d'Ivoire jamana kan. Sunkalo in hukumu kɔnɔna la, an bɛna kuma sunkalo fusamantiya kan. Nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔna la, an bɛ an karamɔgɔ bisimila k'a fɔ a ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Imam, an b'a dɔn sunkalo ye kalo bonyalenba ye. Ala y'o fɔ an ye kuranɛ aya caman na, wa Ala kira yɛrɛ fana ma makun a kan, a y'o fusamantiyaw caman fɔ an ye. An yɛrɛ fana b'a ye an ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ la, ni sunkalo waatiw sera, yɛlɛma caman bɛ don hadamadenw ka baaraw la. Minnu tun bɛ kotaw la, caman bɛ b'olu ka kota kɛtaw la, wa alabatow fana courage bɛ mɔgɔw minɛ kosɛbɛ. Imam, an b'a fɛ i ka dɔ fɔ an ye fusamantiya min yɛrɛ bɛ sunkalo la, Ala ye min fɔ a la, Ala kira ye min fɔ a la, ni Ala ye min nɔgɔya waati kɔnɔ, i k'o dɔ fɔ an ye. Ayiwa, an bɛ Ala subahanahu wa ta'ala tanu ka Ala ko ɲuman dɔn. Ala ta'ala min ye nin waati nin bila an kɛnɛ na, foli la dan tɛ foli min na Ala subahanahu wa ta'ala ye. Ala min ye hadamadenw bonya ni sunkalo ye, ka sunkalo kɛ fusamandiya camanba k'o bɔ ale Ala yɛrɛ la k'o bila kaloba in kɔnɔ. O ma kɛ dɔwɛrɛ kama, an ka kiraba in de bonya kosɔn, sallallahu alaihi wa sallam. O la an b'an karamɔgɔ fo min ye kan ye a ka laseliko ɲuman na. O la an bɛ fɛ ka min fɔ, sunkalo fisamandiya ka ca, nka a fisamandiya ni nana ka na filɛ k'a ye ko Ramadan, Alahu taala y'o tɔgɔ min nugu da an ma, n'i y'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko Alahu taala ka a kɛ de k'a dabɔ hinɛ ani yafa ni hɛrɛ yɛrɛ ye adamadenw kama. Parce que n'i nana filɛ, i b'a ye Ramadan a harafu fɔlɔ bɛ daminɛ min na, n'o ye harafu ra'u ye, a bɛ fɛn min yira, o le ye nafa min bɛ yira an na, ridwanullah, Alahu taala ka diɲɛ hadamadenw ma. Ni kaloba in kɔnɔ, Ala bɛ diɲɛ hadamadenw ma. Ni nana filɛ, harafu filanan bɛ tugu o la, n'o ye mimu ye. Alahu taala bɛ fɛn min labɛn kaloba in kɔnɔ fusamandiya kosɔn, o de ye maghfiratullahi lil asin, Alahu taala ka yafa ala kutalaw ye. Ni nana harafu sabanan filɛ, Ala kɛlen bɛ ka min labɛn bonya kosɔn sunkalo ye, o de ye dadu ye. Harafu dad a bɛ min yira damanullahi litaifin, Alahu taala ka garanti min ta o tuma na munumunubagaw ye, mun bɛ munumunu sunkalo kalo kɔnɔ Ala kofɔ yɔrɔw la, i b'a dɔn ko Alahu taala y'an bonya ni fɛn barikama dɔ de ye. Harafu naaninan min bɛ yira an na, n'o ye alifu ye, a ko bɛ min yira, a ko ulfatullahi lilmutawakkilin, Alahu taala ni mɔgɔ minnu sɛmɛni bɛ Ala la, olu bɛ dege ɲɔgɔn na nin waatiba in kɔnɔ, ka sababuyaw kɛ tafsiriw bɛ lamɛn, wajulukanw bɛ lamɛn. O la o nɔfɛ i b'a ye mɔgɔw bɛ yɛlɛma. Harafu naaninan, harafu naaninan min y'a laban ye, a duurunan yaani, o bɛ min yira an na, o le ye k'a fɔ nawalullahi lisadikin, Alahu taala bɛ o tuma na tiɲɛfɔlaw sɔn ale Alahu taala ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na. A ma ɲini Ala fɛ k'o hɛrɛ nugu de di an ma sunkalo kalo ni bonya kosɔn, Ala k'o kɛ. O la n'i nana jateminɛ ka filɛ, i bɛna ye an bɛ sun don, nka sunkalo yɛrɛ ye fɛn min ye, sunkalo kalo ye fɛn min ye, a dɔnnen tɛ tuma dɔ la. Ni fɛn min ma dɔn, i b'a ye a baara tɛ se ka kɛ mafa kɔnɔ, parce que mun na, a dɔnbaliya kosɔn. O kosɔn i b'a ye mɔgɔ caman bɛ sun, o bɛ dogo ka dumuni kɛ. Sunkalo bɛ se, mɔgɔ caman bɛ tila ka jala gwɛlɛya Ala la k'a lasɔsɔw kɛ, ka sababuya kɛ kalo nin yɛrɛ ma dɔn nafa min b'a la ani hinɛ min b'a la Ala subahanahu wa taala bolo k'o di a ka jɔnw ma. I ma i bɛna yala kira ko ma alayhi salatu wassalam, sunkalo fisamandiya kɔnɔ, a ko n'i nana jateminɛ ka filɛ, a ko law ta'lamu ummati ma fi ramadan. Latamannaw an takuna sana kulluha ramadana. A ko ni ne kira mantɔw tun b'a dɔn Ala taala kɛlen bɛ ka hɛrɛ min labɛn sunkalo kɔnɔ, nafa min b'a kɔnɔ, baraka min b'a kɔnɔ, o tuma na ko n ka mantɔw tun bɛna nata ko Ala ka san kuturu bɛɛ lajɛlen kɛ o tuma na sunkalo ye. Ni Ala y'a ye Ala kira ye nin fɔ, i bɛ taa ye kuma nin kɔrɔ ka bon, a kɔrɔ ka dun, ko camanba de b'a kɔnɔ. K'a sababuya kɛ kira ka hadisa dɔ b'a yira na alayhi salatu wassalam, a ko ni sunkalo kana se, sunkalo su fɔlɔ, ko Ala subhanahu wa ta'ala bɛ hɛrɛ min dɔ labɛn sunkalo kalo bonya kosɔn, a ko a bɛ min kɛ a fɔlɔ dɔ ye ka seyitana bɛɛ lajɛlen minɛ k'o siri. Kalo ka ca Ala bolo dɛ, mais Ala tɛ seyitana siri kalo wɛrɛ kɔnɔ fo sunkalo kalo. Sunkalo kalo ta bonya a b'o de yira an na. Mun kosɔn seyitana kana tulon kɛ adamadenw la, mun kosɔn seyitana kana adamadenw bɔ Ala bato sara kan, Ala taala k'o labɛn o tuma na k'o kɛ kalo fisamandi dɔ ye, ka kalo nin bonya, ko ka seyitana bɛɛ lajɛlen don jɔlɔkɔ na, k'olu bila kɛrɛfɛ, ka Ala batolaw to yen u ka se ka Ala bato mafa kɔnɔ, ka sɔrɔ ka jinɛw bɛɛ lajɛlen gɛn, jinɛ jugu mun bɛ adamadenw ni o bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ se an ma, k'olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen, ka tila ka jahanama ɲamariya ka fɔ jahanama gardienw ye a ka jahanama bonda 7 bɛɛ datugu. Parce que nin kalo nin ye ne Ala taala ka yafa kalo ye, Ala taala ka hinɛ kalo don, Ala taala ka makari kalo de don. O bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kalo de bonya kosɔn, mais Ala m'o kɛ kalo wɛrɛ la fo sunkalo kalo, o bɛ fisamadiya de yira an na. Ka sɔrɔ ka arijinɛ gardien ɲamariya k'a ka arijinɛ bonda seji bɛɛ lajɛlen yɛlɛ. Mun kosɔn ale Ala ka hinɛ dayɛlɛ la bɛɛ lajɛlen ye, parce que Ala b'a dɔn nin waati nin kɔnɔ mɔgɔ dɔw tɛ Ala fɛ ka kɔrɔ, mais wajulokanw lamɛnni fɛ, sun doli fɛ, a bɛ na kɛ sababu ye o tuma na k'olu mɔgɔ dɔw dusukun hinɛ magaya ka na Ala subhanahu wa ta'ala ka diinɛ ma, ko Ala kolon Ala dɔn don olu dusukun na a n'olu hakili kɔnɔ, mɔgɔ mun ma segin ni Ala subhanahu wa ta'ala kofɔli ye, parce que Ala taala pɛrɛlen bɛ ka yafa bɛɛ lajɛlen ma. An ma ɲini Ala fɛ k'a faamu de d'a ma, Ala k'o kɛ. A ko o kɔfɛ n'i nana filɛ Ala taala ka n'u bɛɛ lajɛlen labɛn tuma min na, o tuma na adamadenw ye i y'a dɔn k'a fɔ o sunkalo kalo a tile fɔlɔ su Ala subhanahu wa ta'ala fo ka taa se tile filanan ma, ka taa se tile sabanan ma, Ala subhanahu wa ta'ala bɛ min labɛn, a bɛ min a b'i kanto jɔnniw ma, a b'i kanto ko hal min sa'ilin, a ko yala daarikɛla bɛ yen wa min bɛ ne Ala subhanahu wa ta'ala dari kalo nin kɔnɔ, a bɛ ne dara fɛ kow la n'a makoyaw la, ni Ala subhanahu wa ta'ala ma sɔn o la, mɔgɔ bɛ yen ka Ala dari wa? Foyi man di Ala ye kalo ba nin kɔnɔ ka dɔ fara Ala wele kan, ka dɔ fara Ala kofɔ kan. N'i tɛ se kuranɛkalan na, n'i tɛ se o tuma na tafsiriw la, i t'a lamɛn ka tila ka faamuyali caman ɲini ka Ala kofɔ bonya, n'o kɛla Ala taala bɛ fɛn d'i ma i ma sigi ni min ye. O kɔfɛ ko Ala subhanahu wa ta'ala b'i kanto hal min ta'ibin, a ko yala mɔgɔ bɛ yen min bɛ tuubi laɲini wa, ka tuubi ka na ni Ala subhanahu wa ta'ala ma, o tuma na ka bɔ a ka jurumu bɛɛ lajɛlen na, nka tuubi min ko don ni yɔrɔ na ye kɛ tawbatan nasuha, kɔnɔnajɛ tuubi ye ka na Ala subhanahu wa ta'ala ma, ka segin Ala ma, o tuma na ka lɔ i ka jurumu na, ko Ala ne y'i sɔsɔ kunu, Ala bi kɔfɛ n tɛ dɔ kɛ bilen. O la Ala subhanahu wa ta'ala bɛ ɲininkali kɛ o la, a mako bɛ jɔnw ka tuubi la ka na ale Ala subhanahu wa ta'ala ma. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'a tɛgɛ jan Ala ye ni sunkaloba nin kɔnɔ a ka jurumu k'o yira Ala la, o tuma na k'Ala yafa dari a ka jurumu na, Ala subhanahu wa ta'ala ko lawajadullaha tawwaban rahima, o bɛna Ala subhanahu wa ta'ala sɔrɔ a ye tuubi camanba minɛ masa de ye. Ala tɛ tuubi kelen minɛ, nka tuubi camanba, o b'a yira ko adamaden ye Ala sɔsɔ camanba de kɛ. O tuma na n'a bɛ tuubi ka na Ala ma, ni Ala bɛ yafa ma, Ala bɛ yafa Ala sɔsɔ bɛɛ lajɛlen de ma, ka Ala taala yafa an bɛɛ lajɛlen ma, ya Rabbi Ala k'o kɛ. O ko o kɔfɛ a sabanan, Ala kira ko ma alayhi salatu wassalam, ko Ala taala b'i kanto hal min mustaghfirin, yala mɔgɔ bɛ yen min bɛ yafa deri kɛ Ala fɛ wa, ka yafa deri Ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ, ka bɔ a ka jurumuw na, su jurumuw na, tile jurumuw na, a ye jurumu mun kɛ n'ale yɛrɛ ɲinɛna dɔw kɔ, a yɛrɛ hakili tɛ dɔw la bilen, mɔgɔ bɛ yen min b'a tɛgɛ jan ka Ala yafa deri wa? I y'a dɔn k'a fɔ an ka cilaba Muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ale ka tagabolo kɔnɔ, ale min ni Ala yafala jurumu ma, a ye min kɛ, a ma min kɛ, n'o ko ale bɛ Ala yafa deri. O tuma na n'anw dɛsɛla o la, ni sunkalo mana na jɔ, an ka jija K'ala yafa deri caya mɔgɔ sɔn Ala subhanahu wa ta'ala ka yafa an ma nin bɛ sunkalo kalo ta bonya dɔ yira o tuma na ma ɲini Ala fɛ k'an kɛ nin kaloba nin lɔnbaga ye Ala k'o kɛ o la kalo nin ta bonya a dɔ k'a lɔn k'a fɔ ko ja adamaden bɛɛ lajɛlen bɛ sunkalo kalo nafa lɔn u bɛ sunkalo kalo bonya lɔn o kosɔn i tɛmɛna kɔnɔ i ka kuma na i b'a ye ni sunkalo kalo jɔra Ala kuta ko bɛɛ bɛ lalɔ makiw tɛ marché badenw tɛ marché ja kɛbagaw ye jɔnw de ye a minbagaw ye jɔnw ye ja bɛ anw yɛrɛ de cɛma donc dɔ wɛrɛ tɛ sunkalo kalo nafa ma lɔn bonya min b'a kɔnɔna la o ma lɔn n'a ma lɔn o tuma i t'a a bato kɛ kɛcogo ɲuman na komi Ala subhanahu wa ta'ala b'a laɲini cogo min na o la i bɛna n'a ye o sunkalo kalo kɔnɔ ko Ala ta'ala b'i kanto o tuma na ale Ala ta'ala bɛna adamaden kelen kelenw ka an kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma e Ala m'o kɛ kalo wɛrɛ kɔnɔ fo sunkalo kalo o bɛ kalo in ta bonya de yira donc adamaden ka kan ka kalo nin lɔn ka kalo nin bonya Ala subhanahu wa ta'ala ko ten a ko man yu'azzimu sha'a'ira Allah fa innaha min taqwal qulub a ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ Ala ta'ala ka hɔrɔma wagatiw bonya a ko bɛ fɛn min jira o ye Ala ɲɛsiranya ye donc ja sunkalo kalo bonyabaga ye Ala ɲɛsiranya dunge dɔ ye o la an ka kalo nugu bonya Ala ta'ala mana na fɛn o fɛn bonya silama kan ka bɛɛ lajɛlen bonya o la Ala ta'ala bɛna an kan hɔrɔnya sunkalo kalo nin kɔnɔ ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma sabu i b'a dɔn k'a fɔ Ala ta'ala ko n'a bɛ mɔgɔ kan hɔrɔnya Ala ta'ala ka bon k'a ye mɔgɔ kelen kan hɔrɔnya a ko i y'a dɔn k'a fɔ sunkalo don kɔnɔna la Ala ta'ala bɛ min kɛ mɔgɔ ba kelen kelen don o don Ala ta'ala b'o kan hɔrɔnya mɔgɔ minnu tun kan ka taa jahanama kɔnɔ sunkalo kalo bonya kosɔn parce que i b'a ye Ala ta'ala ka fɛn bɛɛ labila k'a ka hinɛ bonda yɛlɛ o tuma na kira mantow ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o kosɔn an ka cibaga Muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bɛ sɔrɔ k'i kanto an ma a ka kumakan sanumaw kɔnɔ a ko man soma ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi a ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun o tuma na jurumu yafa ɲini kosɔn ka yafa ɲini a b'a jate minɛ Ala ka yafa ale ma baraji ɲini kosɔn i ye min kɛ i ka kɛwale juguw la k'Ala b'a bɛɛ lajɛlen yafa sun ko tɛ dɛ nka sunkalo sun bɛ don la waati min kɔnɔ o de ko don n'o tɛ nafila sun bɛ don tɛnɛ sun bɛ don alamisa sun bɛ don nka Ala ta'ala k'a kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn sunkalo kalo de ma ka sunkalo ta bonya yira k'a ta nɛɛma yira o kosɔn an karamɔgɔ n'i y'a jateminɛ i b'a ye ni sunkalo kalo jɔra ka ban diɲɛ yɛrɛ lihala bɛ yɛlɛma yɔrɔw lihala bɛ yɛlɛma i b'a dɔn k'a fɔ kalo ni kalo tɔw tɛ kelen ye i bɛ alabato nɔrɔ de ye dugukolo sanfɛ tile bɛ bɔ ni alabato nɔrɔ ye kalo min jɔlen b'an kunna i bɛ alabato nɔrɔ de ye i mana silamɛ o silamɛ kunbɛn i b'a ye alabato nɔrɔ b'a kan dɔwɛrɛ tɛ kalo in ta bonya kosɔn donc Ala ta'ala ka hɛrɛba de kɛ an ye n'o ye kaloba nin ye an ma ɲinɛ Ala fɛ hali bi k'an fanga se nin kaloba nin sunni de la ya Rabbi Ala k'o kɛ k'an kɛ kalo hɔrɔma jatebaga ya Rabbi Ala k'o de k'an ye o kosɔn i bɛna n'a ye o tuma na Ala kira ka kumakan kɔnɔ sallallahu alaihi wa sallam a k'i y'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo kalo kɔnɔna la a jumalon kelen kelenna bɛɛ a jumalon bɛɛ a ko Ala subhanahu wa ta'ala bɛ jɔnw kan hɔrɔnya juma ɛri kelen kelen bɛɛ kɔnɔ ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma e sunkalo ka bon dɛ a jumalon kelen kelen bɛɛ Ala ta'ala bɛ jɔnw kan hɔrɔnya ka bɔ jahanama kɔnɔ don ma donc n'i nana filɛ i b'a ye k'a fɔ Ala ta'ala ka min fɔ kuranɛ kɔnɔ Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ a ko wasi'at kulla shay'in rahmatuhu a ko Ala ta'ala ka hinɛ de wasala ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o tuma na i bɛna jateminɛ k'a ye k'a dɔn i bɛna dɔn o la k'a fɔ ja Ala subhanahu wa ta'ala k'an dan Ala m'an laɲini ni tɔɔrɔ ye Ala ta'ala ka tubi bonda o le sunkalo kaloba nin ye ko an ye segin ka na ale Ala ma ka kalo nin lɔn ka kalo nin fisamandiya ka tila ka kalo nin jate o la jumalon kelen kelen bɛɛ n'i y'a ye ko Ala ta'ala bɛ mɔgɔ kan hɔrɔnya kan hɔrɔnya bɛ boli jɔnw de kan mɔgɔ min ka bato kɛ mɔgɔ min ka Ala kow kɛ mais bato nin ni saya tun ka sɔrɔ ka to a la a t'a jinɛ sɔrɔ n'a ye n'i y'a mɛn ko mɔgɔ bɛ kan hɔrɔnya mɔgɔ bɛ kan hɔrɔnya ni ko dɔ de ye i ye ko dɔ de kɛ o tuma na i minɛna a nɔfɛ donc n'i nana ye k'i bɛ kan hɔrɔnya da o b'a yira k'a fɔ ja i ye min kɛ a diyala Ala ye i y'i sigi min kɛ ka na Ala ma o diyala Ala ye n'o ye Ala ta'ala bɛ i tanga ka bɔ kunnangoya ma ma ɲini Ala fɛ k'an tanga kunnangoya ma ya Rabbi Ala k'o kɛ donc sunkalo kalo ye kaloba ye sunkalo kalo ye kalo barikama ye Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ye kalo min bonya an ye o kosɔn i bɛna na jateminɛ ka filɛ sunkalo kalo kɔnɔ n y'a yɛrɛ sisan ko mɔgɔw bɛ sun o tuma na tɛnɛn mɔgɔw bɛ sun alamisadonw la o la kira ko a ka hadisa dɔ kɔnɔ alayhi salatu wassalam a ko as-siyamu wal qiyamu yashfa'ani lil abdi yawma al qiyamah an bɛ sun min dɔ la nin ye Ani an bɛ nafila seli min kɛ sunkalo kɔnɔ, a ko nin fɛn fila bɛna surunalidon kɛ hadamadenw ye kiyama jɔ don na. Ja sun tɛ ko denni ye, nka sun k'o de f'i ye, n ko sun tɛ sun ta doli ma, nka a bɛ don la waati min kɔnɔ, o de ko don. Laɲini bɛ bolila o de kan. N'o tɛ maa caman bɛ kalo 3 sun dun ka tugu ɲɔgɔn na, maa caman bɛ nafila sunw caya. O tuma na komi Alahu taala ko ten, a ko ahabbu siyami ila Allah siyami Dawud, a ko sun min ka di Ala ye, a ko o de ye Dawuda ka sun ye. Nka i bɛna n'a ye mɔgɔ bɛ yen min b'o fana kɛ, mais a man bon ka tɛmɛ sunkalo kan. Sunkalo de ka bon n'a bɛɛ lajɛlen ye. O la Ala kira alayhi salatu wassalam, a ko sun min bɛ don ani nafila min bɛ seli o dugutilamaw fɛ, a ko nin fila bɛna na lahara don na ka na sunalidon kɛ Ala subahanahu wa taala ɲɛkɔrɔ ka sundala bɔ bolo la. Parce que mun na, a ye kalo nin bonya, a ye Ala tanamako bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen Ala kosɔn. Donc man kana lillah kana lah, min ye Ala ta kɛ, siga t'a la Ala b'i ta kɛ. O kɔfɛ ko sun min n'i kanto mana'atuhu ta'ama, e y'an tigɛ Ala sunalidon kɔnɔna la, ne le y'i ka jɔn kumandiya ka bɔ dumuni ma, a sagona dumuniw kɛli ma sunkalo tile fɛ, ne le y'a kumandiya ka bɔ o ma. Donc n'a ye o fɔ Ala ye ka sunalidon ɲini Ala fɛ, a ye Ala taala ye masa min ye, a b'o sunalidon minɛ. A ko o kɔfɛ i bɛ jɔli min kɛ min ye nafila seli ye, o nafila seli bɛ na fɔ Ala ye, Ala ne le y'a kumandiya ka bɔ o tuma na sunɔgɔ ma, dugutilama sunɔgɔ ma, a bɛ wuli k'i jɔ ka nafila seli k'i le Ala bato. A tun t'a kɛ k'a kɔrɔ, mais sunkalo kalo jɔra tuma min na, a ka o kɛ ni cɛsiri ye. Komi o tuma an ka cibaga Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, a ka taga sira la cogo min na, a tun bɛ nafila seli o tuma na ka caya. O tuma na n'an ka Ala kira ladege o cogo la, surtout sunkaloba kɔnɔ, a ka ca Ala fɛ e kira ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ, hali n'an m'a ɲɔgɔnna sɔrɔ, an bɛ gbɛrɛ Ala kira la sallallahu alaihi wa sallam. A ko o kɔfɛ i bɛna jateminɛ ka filɛ, sunkalo kalo mana na lɔ, tafsiriw bɛ kɛ misiri la, mɔgɔw bɛ kuranna kalan ka caya. Nka mɔgɔw yɔrɔ dɔ faamu, wala ye tafsiru kɛbaga sunkalo kɔnɔ, sunkalo kalo kɔnɔ, ani tafsiru lamɛnbaga, a bɛɛ sara ye kelen. Mais i bɛ taa ye tafsiru kɛbaga sara bɛ bonya tuma dɔ la ka tɛmɛ a lamɛnbaga kan. Parce que ni tafsiru kɛbaga ye tafsiru kɛ harifu kelen kelen, Alahu taala b'a baraji, a b'o multiplier k'o jidi jidi k'a daminɛ 100 fo ka taa se 700 la, a b'o di tafsirikɛla ma. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a lamɛn, Alahu taala b'o ɲɔgɔnna di olu ma, a tɛ dɔ bɔ tafsirikɛla la. Donc Alahu taala k'o kɛ sunkalo kalo bonya kosɔn. Donc nin wagati nin kɔnɔ, mɔgɔ bɛ taa kurannaw kalan, mɔgɔ bɛ na kuranna tafsiriw lamɛn, ka silan ka diinɛ yɛrɛ kalan misiriw kɔnɔ, sabu a bɛ kɛ sababu ye ka an yɛrɛ surunya Alahu subahanahu wa taala la. O tɛ kɛla ni dɔwɛrɛ ye, o bɛ kɛ ni sunkalo kalo ta bonya de ye. O kosɔn i bɛna n'a ye kuranna bɛna na sunalidon kɛ lahara don na, k'i kanto Alahu subahanahu wa taala ma, a ko y'an tigɛ Ala, e y'i ka karisa filɛ, o tuma anw de y'a kumandiya komi n y'a fɔ cogo min na, ka bɔ sunɔgɔ ma. Parce que nafila seli bɛ kɛ ni kuranna kalanw de ye ani Ala kofɔw de ye. O la an ma ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ a faamu ko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma, Ala k'o kɛ. O la i bɛna n'a ye sunkalo kalo ta bonya dɔ kɔnɔ, Ala ni nabila Musa ka baroɲɔgɔnya kɔnɔ, Musa bɛ mun ɲini Ala fɛ, Ala ka mun fɔ Musa ye. Musa tun bɛ bonya dɔ fɛ, mais Ala m'a d'a ma, a k'o bɛɛ ta k'a di kira Muhamadu ma sallallahu alaihi wa sallam. Kira ta kɛrɛnkɛrɛnya kosɔn ka bɔ nabi ɲuman ni kiraden tɔw bɛɛ lajɛlen na. O kosɔn Alahu taala ko nabila Musa ma, a ko ne Alahu taala ye fɛn di Muhamadu mantonw ma, a ko n ye fɛnba di Muhamadu mantonw ma, fɛnba fila. O fɛnba fila dɔ ye jumɛn ye? A ko nuru an-nuru, a ko n ye nɔɔrɔ dɔ d'u ma min ye sunkalo nɔɔrɔ ye, a ko n y'o di o tuma na Muhamadu mantonw ma, an ka cibaga Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Alahu taala ko nɔɔrɔ min d'a ma, o nɔɔrɔ ye jumɛn ye? A ko nuru Ramadan, a ko o de ye sunkalo nɔɔrɔ ye. O kosɔn n y'a yira sisan ko ni sunkalo ka jɔ, i b'a ye lihalaw bɛ yɛlɛma, i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ wagati min na ni waati si man kan. O kɔfɛ a ko Alahu subahanahu wa taala bɛ n'o bonya ni min ye, a ko wa nurul Qur'an. Ni nɔɔrɔ fila de ye. I b'a ye sunkalo y'a damana nɔɔrɔ ye, kuranna y'a damana nɔɔrɔ ye. Nin fɛn fila mana ɲɔgɔn la ka fɔ mɔgɔ mɔgɔ la, n karamɔgɔ bɛ kɛ fɛn ye. Ala ko bonda la, i bɛ kɛ fɛn ye. O kosɔn i bɛna ye mɔgɔ min ka sundo ka ca, mɔgɔ min ka nafila seli ka ca, mɔgɔ min ka kuranna kalan ka ca, olu mɔgɔw de ka teli ka kɛ o tuma na arifunaw ye. Al arifuna billah. An ma ɲinɛ Ala fɛ k'an kɛ Ala dɔnbaga ɲumanw de ye, Ala k'o de k'an ye. O kɔfɛ i bɛna n'a ye o kuma kelen kɔnɔna la, Alahu taala y'o fɔ tuma min na Musa bɛ Ala ɲininka, a ko Ala, i ye kira Muhamadu mantonw bonya ni fɛn fila min ye, o tuma na don Nɔɔrɔ fila ye jumɛn ye? Nɔɔrɔ fila nin ye jumɛn ye? Ala ko nabila Musa ma, a ko i y'a dɔn ko nɔɔrɔ nin ye min ye, a ko o le ye o tuma na ne Alahu taala ka nɔɔrɔ min labɛn ka di nabila Musa ma, alakira Muhamadu ma alayhi salatu wasalam, a ko o de ye kurana nɔɔrɔ ani sunkalo nɔɔrɔ ye. Mais dibi min bɛ yen, o ye dibi fila ye. A ko i y'a dɔn k'a fɔ dibi nin ye min ye, o le ye o tuma na kaburu dibi, kaburu dibi ani ka da kiyama dibi kan. Ja nugufɛn, ja kiyama dɔ ye dibi dɔ ye. Donc Ala subahana wa taala ko a ka nɔɔrɔ fila min di kira ma, a bɛ kɛ sababu ye k'o tanga ka bɔ ni dibi fɛn fila ma. Ala ni sunkalo kalo bonya kosɔn, an ma ɲini Ala fɛ a faamuya ko ɲuman Ala ka d'a ma, k'an kɛ sunkalo jatebaga ye, Ala k'o kɛ. Sallallahu alaihi wa sallam. Ustaz, hakili la nin ye walanda nafama ye min bɛ sunkalo bonya ni sunkalo fisamantiya fɔ an ɲɛna. Waati n'a cogoyaw kama, dakurunya laban jumɛn b'i bolo ladilikanw, folikanw na ani ka dugawu kɛ ani an filɛbagaw ye? Ayiwa, alhamdulillah, ladilikan min b'an bolo o le ye ka silamɛw fo, surtout ka Cherifula télévision fo, u ka baara taga sira cogo ɲuman na, k'o wale ɲuman dɔn. Olu bɔ ni Mali la fo ka na anw fɛ yan Côte d'Ivoire la, vraiment u m'a kɛ dɔwɛrɛ kama diinɛ ɲɛtaga kosɔn. An bɛ tila ka segin ka dugawu kɛ an ka Cherifukɛ ye min ye Cherif Seyid Cherif Madani Hayidara, k'a ɲini Ala fɛ ka mɛn kɔrɔ si la ani kɛnɛya la, Ala k'o kɛ. A ka laɲini ye fɛn min ye diinɛ yɛrɛ ka ɲɛtaga la, yarabi k'o de latigɛ an ye k'a nɔgɔya a ye, Ala k'o kɛ. Ka ɲini Ala taala fɛ hali bi télévision so ka barika don a la ka sabati, yarabi Ala k'o kɛ. Ka tila k'a ɲini silamɛw fɛ an ka jɛ ka kalo nin jate, ka kalo nin bonya, sabu Ala taala ka kalo nin yɛrɛ jate, ale Ala bɛ jɔn ka sara d'a ma sunkalo kalo yɛrɛ bonya kosɔn. An ma ɲini Ala fɛ waati nata wɛrɛ la, n'an kɔni y'o sɔrɔ sigida kɛnɛ wɛrɛ la, an bɛna ɲɔgɔn baro ka ɲɔgɔn lafaamuya. Wa haza, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sunkalo ye kalo bonyalen ye, i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma cogo min na. Waati min, kalo min ni ani kalo tɔw tɛ kelen, a waatiw ka fisa ni waatiw bɛɛ lajɛlen, kalo in ka fisa ni kalo tɔw bɛɛ lajɛlen. I n'a fɔ Imam Ali b'o fɔ an ye a ka khutba, alakira b'o fɔ an ye a ka khutba dɔ kɔnɔna la, Imam Ali ka lakalili la, a waatiw ka fisa ni waatiw bɛɛ lajɛlen, a kalo in ka fisa ni waati kalow bɛɛ lajɛlen. Wa Ala ye jurumu yafa caman bila kalo in kɔnɔna la. Mɛlɛkɛw, sitanɛw sirilen don kalo in kɔnɔna la, jahanama bondaw bɛɛ lajɛlen datugulen don kalo in kɔnɔna la. O kosɔn an yɛrɛ b'a la kɔlɔsi, hali minnu ni Ala tun y'u lajarabi ni Ala kota kɛliw ye sunkalo kɔnɔna la, caman bɛ a yɛrɛ minɛ. An ka Ala taala, an bɛ Ala taala deli, minnu y'u yɛrɛ minɛ Ala, an y'an yɛrɛ minɛ Ala kota minnu na sunkalo in kɔnɔna la, Ala ka na an segin, Ala ka n'an segin o Ala kota ninnu ma tuguni. Ala bato min ni an ye o courage sɔrɔ sunkalo in kɔnɔna la, an bɛ Ala taala deli, Ala k'o courage n'o farifoni to an na bada bada, an n'o kana fara ɲɔgɔn na tuguni. An bɛ segin k'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn, Abubakar Pasoli, an ka wele jaabi la ka na nin walanda nafama in di an ma. An bɛ Ala taala deli an ni a ye dɔnni Ala k'a jidi. A bɔra ka ladilikan minnu fɔ an ye kuma laban na, ladilikan ninnu k'a minɛ ka baara kɛ ni Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw ka diinɛ baro kanuli la, minnu ni diinɛ baro tɛ fu kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. Ka Ala taala deli sunkalo in timɛ ko ɲuman Ala k'a jira ani aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.